a kolu te ana ka hala mame koy manani olu banana akala ikado kidari yanfafe Yusu kunate ni nyaka fasriye ako ni ngoni nye kado mawiye na kunye beni basige anga jabana kono o tenendo kalo klecha ani wolonvla octobre kalo samba fla ni mugwa ani fla kuku ka mobulu konto mununu salula olu yere ka bulma fe adabo kunye femi ibo donwa olu ka chaye ka seka mununu salu koninge mugujugu besra fenfe ka ningo obo o ka mobulu de kon balla kata yele mugujugu koninga après na ma fla o tintora la onongo ni fe kado manani olu banana uye kibara konindi kabena achugo ya belajele koninye ko ni ni ngo ni yere ta ka laje keleke chede ndo mu na kunya anga jamana konna na basigi o wati mina obeni bara ngoni na lo ye ka mugujugu ko lu jati mina wesra munga se ko lu bosanga ani watu belajele la ti saliti yanfa fe kidalla ale maraburu konna na ube bla ikado kala bolo ngonna no o de ikado ka fo minusumai o ko mamu lu ni tora ni ko indala o ko chadi ka udo mu me minusuma konna na beni basigi sabatili kama anga jamana konna na o Yusu ni do jati mina ke bakabagali ni walejugu bita ku segere sanga ani watu belajele la ko ikado mi yere ka juguna belajele Ayusu kadinge se ka mugujugu do akono ni pine yere naka ave pani mowe ninga ikado mobile yere jense fasirga ba ko mi kado minusuma amanyema ale koni mbora ninga la seluke tuti koni save Twitter sanfe ay la selimu ngoninge ayaka chedon fo ningu wala yimando mi kado El Gazim 1 ayaka chedon fo ku wala yimando ka chesiri do kabulika jo sanga ani watu bela jelela kom ninye ama biwulumvla ani nani nai Yusu kabini ikado kafo okabara damine wati samba fla anita ani saba fambe wati mina sisa kolu de nintura ni ko ina de parce que ba ko kati ka dan ka do fini dugu doro mo barsabula ma worebe no civil ye sanga ani wati ka do ni mbingala wale be ka ta kolu fana segere oni jate meneke ba ye ka fo matan ani ko bonyongo kolu nintura ako fana la parce que ba ko mi yere ka juguna belajile na e mawgwan o kamana la kosobe o ye ikado alamsa temene ko kare ka elena minikade abana ibora karama mbora kalabanya rezuka Yusu akogelera o fasirke ba ko minye mata aningo olu nin kontura akodala ma bisaba ani shegin olu banana ka kayni kibara min sorola o karamopti yanfa fe minye kado sevare ni bajangara o srache fasirke ba ko minye jadi mawye sanga ani wati obe dinga de se bolma fo mi temesra min fe Yusu o ninga taika do ka fo mugujugu prenda ko do ikado dugu jukoro ni mobili pine ko ni na ka bi pre o na prena bi maw ko ni ikado ka fo abi kasara la so olu mo fasirga ba ko komi na sonzini ale be anwa jamana konnana abe wati ni mbo o kabdu be afame domine na fosisa sanga ani wati ikado bingala wale be kataku segere chedem batan ani flabonyongo o mumbe anwa jamana konnana beni basiki konnana Yusu nga jien kono bi ma haga mi fara minisma mautogola anwa jamana konnana aka anyona mafa yoro wara de kanta in kasara ka jugun kosobe kateme kasara belajele koninga o fasirke ba ko ni ajira ka fo ka beni usigira singa samba fla anitani saba fame domine na fo bi ma chama ko nintora akodala de o fasirke ba yere kembe ka dani ngoninge ma keme ani ma bi wolo vla ani kononto bonyongo olu nintora ni jadi akele ngonina o mugujugu ale sinfana be achama na bare sabula minye ka do jadi mawye olu tusege otinyine wo misani ti donga ban sanga ani wati ubi bingala walota ninga mau segere obe ikado janda maunye o ni mau manata do jana Yusu fana ya damana kasarai fatrika ba ni mainfo o ka jira ka fogo segel do kara minisuma fe o segel ya bela jele faranyo ngani nga kamaro ka beni ka do kalo klibi saba anikele utu kalo ikado ku ya jira ka fo minye ataki kebe fla binani ani duru bonyongo o Yusu ko de kara mugujugu parentala mugujugu parenta ka dinge se ka mugudo ala o ataki mingara keme fla binani ani duru samba fla ani muga ani kele nga o mingara samba fla ani muga ani fla o ye keme ani bisaba ani nani bonyongoe o fasirke ba ko ni pumana ni ngoy ndala o ya jira ka fo ma haga min nin tora ko dala fana ma keme ani ma saba bonyongo o minye ikado ka fo 2021 ma bi wolo fla ani fla olu nin tora akodala o ko minye ikado ka fo 2021 ma keme ani ma bisaba ndoni
olu ni tora akoda la 2022 ma bi wolonfila ani fila bɔɲɔgɔnko o Yusu k'olu kɔni ntanyana ka sababu kɛ mugujugu kɔni ye nka ne jateminɛ kɛ anw ka finitigiw n'u bɛ faama kɔni ko fɔ o Yusu ko dadigi kɛra u la a ko kɔni dala o fasirikɛba ko k'olu fana caman bɛ yen o ni tora akoda la o min ye ka dɔn ka fɔ finitigi dunan mun bɛ yan anw ka jamana kɔnɔna na o ko bingala wale fana taara k'olu sɛgɛrɛ dadigi kɛra olu fana caman na o ko sivilu fana kɛrɛbɛ tɛ fasirikɛba kɔni kumana nin ko in dala a ko min ye ka dɔn tɛnɛndon ye a ko Kasigubilen maa fila bɔɲɔgɔnko min bɛ minisuma tɔgɔ la cadikaw don olu kɔni bɔnɛnɛ o ni na u ka bolimafɛn de yɛlɛnna mugujugu kan o maa fila ni tora akoda la maa naani olu banana a kɛra ka dɔn Tesalit Kidali yan fa fɛ Yusu Konate ale ka fasire nin ye soir de Bamako kɔnɔ soir de Bamako ni ale bila ne bɛ sɛbɛn da ne bɛ minima ta o Nouvelle Horizon ye a kumana Manga ke to dɛ hakitila lajɛ si Nouvelle Horizon ale kumanen do bi min ye an ka ministre min be n'o ɲɛsinen do sirabaw awa min ye ani jamana awa fɛnbaw ma madame Dambele Madina Sisɔgɔ lajɛ si aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ Madina aw ka dɔn min ye maamu jɛkulu minnu be n'olu ye jɛkulu ye n'u bɛ wele ko ingénieur conseil lajɛ si olu ka jɛkulu min be kan nana kana aw ka do olu ɲinbɔ ko bɛɛ lajɛlen la ka sɔrɔ sariya yɛrɛ taabolo la ni jateminɛ kɛ anw ka jamana o sariya bolo be k'a fɔ ni aw ko sugu dɔw bi kɛ baaraba dɔw bi ta jagoyanifin i ni olu ka kɛ ɲɔgɔn fɛ nka min ye minisiri ye ale ye dansago dɛ a y'i pa o bɛɛ lajɛlen kunna min ye ordre des ingénieurs conseil du Mali lajɛsi olu y'a jira k'a fɔ min ye minisiri a ye nin sira min bɔ nin tɛ sira kɔrɔ ye baw awa bɛnkan de kɔni do anw ka jamana kɔnɔ yanni nɔ lasu o de kɔnɔna nasa min y'u ka maa ɲɛma min bɛ yen n'o ye Albongana Mayiga min ye ordre des ingénieurs conseil du Mali a kɔni y'a jira k'a fɔ min ye i ka dɔn awa min ye u y'a daturu la k'a da jaba la min ye ka ɲɛfɔli sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ani faamuya bɛɛ lajɛlen kɛ minisiri kɔni a taara maa suguya wɛrɛw de ta ni ka nin baara latigɛli di olu ma min ye kuma dɔ la awa k'a dɔn k'a bɛ jani min ye baara kɔni di purusa k'a b'o la awa k'a dɔn min ye tile 90 lasi k'a dɔn u yalima 90% lasi awa k'a dɔn ni dantɛmɛ wali ni dansago min bɛ yen min ye madame Dambele Madina Sisɔgɔ min ye ordre de min be n'o bɛ ingénieur conseil ani contrôle des travaux routiers olu kɔni ye aw ka dɔn olu y'u ka dusukasa yira a ko la dɛ nka lajɛ a bɛɛ n'a ta min ye nin ko bɛɛ lajɛlen n'o y'a sɔrɔ a kɛn bɛ olu fɛ ni baaraw taabolo kɔni man ɲa min ye aw ka dɔn olu bɛ wuli ka jɔ kɛ maa min u ka jɛkulu la n'a a dir'o ma lasi aw ka dɔn u bɛ se k'o tangi k'o bila sira ɲuman kan yalima ni ɲangini min kan ka kɛ o ɲangini bɛ kɛ nka n'i taara di maa dɔw ma maa minnu dɔnko tɛ fɛn in na maa minnu n'olu tɛ se k'u yɛrɛ bɔ a kɔnɔna na n'a ɲagamina lasi aw ka dɔw bɛ kɛ fiɲɛjuguba ye n'o bɔ min bɛ ne tɔɔrɔ minnu yɛrɛ ko Mali kura olu yɛrɛ b'u sen d'a kan yalima Asimu ye Mali kura sɛgɛn ni hakilina dɔw ye wa yalima Mali kura ko ye ka namasa fili maaw senkɔrɔ de ministre dɔw fana bɛ yen u bɛ ɲina k'an bɛ transition fana kɔnɔ tuguna a Traoré ni ale ka fasiri ye nka maa mun fana bɛ n'u bɛ baara ɲɛ u ka baara k'an ɲɛsɛrɛ an k'o fana f'u yɛrɛ parce que ni jateminɛ kɛ bi hali sirakannaw sira dɔw bɛ ka garata an yɛrɛ kɛrɛfɛ an ka soda yɛrɛ la bi a tiɲɛ na u ye sira garate nka ji de ti k'a kan ji ti k'a kan a ye ji kɛ sira kan sira an t'a fɔ k'a tɛ dilan dɛ mɛ a ye ji k'a kan walasa ka maaw kisi wari tɛ bolo la foyi ti ka ɲɛnabɔ sisan n'an nana bana fara bana kan fantanya ta damana bana ye wa Yusu min ye ka dɔn indicateur zéro niveau ye ale kumana min ye ka dɔn ka fɔ sariya sunba ale kunkanko kibaruya kɔni bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ɲɛbila sɛbɛnw o kɔni o dira i ka dɔn ka fɔ farajɛ fanga ma ɲɛma mɔ
a fɔ colonel Asimi Goita an yɛrɛ burankɛ Yusu ka dɔ a dira a mɔ nka min ye ka dɔ jɛkulu min bɛ n'a sigin bɛ Senga denmisɛnninw ka hakɛ tɔbɔtɔli kama a fɔ ko komada a ma ɲɛma ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ sɛbɛn ɲɛbila kɔni a ɲɛbila sɛbɛn kɔni k'olu wasalen don ni a ye barisabula min ye denmisɛnninnakaw kunkanko kibaruw ye Yusu k'olu sɛbɛkɔrɔ hakɛ tora a kɔnɔna na k'u bɛ k'a tɔbɔtɔ ni ka a baaraw sabati k'o ye ka dɔ sebaya ɲumanba ye min b'a jira k'a fɔ denmisɛnninnaw ka kunkanko kibara ko jamana ɲɛmaw bɛ k'a ta ka don ba la Komadi ma ɲɛma ni Komadi yɛrɛ ko fɔ a bɛ coalition malienne pour les droits de l'enfant a b'o ko fɔ a ma ɲɛma ye Antoine Aploga ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko camanba kɛra a ko kɔni dala ko ka jamana ɲɛmaw fɔ ni ko u wale ɲuman dɔn a ko ni sɛbɛnfara in yɛrɛ ta k'a lajɛ min ye ka dɔn k'a fɔ gafe 195 ani 5 bɔ ɲɔgɔn ko o ye sɛbɛnfara in kɔni ye min ni i ka dɔn k'a fɔ denmisɛnninnakaw olu ka hakɛw to bɛ a kɔnɔ ni ka bɛrɛ bɛn hakɛw bɛ se ka sabati cogo min na ko kɔni kɛra nisɔndiya koba ye olu kɔni bolo n'i ya anw ka denmisɛnninnakaw yɛrɛ ta k'a lajɛ ko bi denmisɛn ye sini makɔrɔbaw ye an ka sini ɲɛsigiw don an ka fɛɛrɛw kɛ bɛngala wale kana taa k'u sɛgɛrɛ fiyewu k'u don kow la o si ma se ni ko min ye k'olu bɛɛ lajɛlen k'olu dabila o de kama coalition malienne pour les droits de l'enfant o ma ɲɛma Antoine Aploka ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko jate tora i k'a dɔn denmisɛnninnakaw olu ka hakɛ la ni k'a don ba la ko kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ dususumako ye o ye ɲɛtako ye anw ka jamana kɔni bolo o baaraw kɔni sabatili la sanko ta an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ko kɛlɛ kɔni bɛ fan caman fɛ a dakolo bɛ ci jɔn kun Yusu ko ye i k'a dɔn denmisɛnninnakaw ye sifinw o de kama wale caman bɛ fɛrɛ ko an ka sigi Senga min bɛ tali kɛ jadilamaw sanga ani waati banbaciw bɛ denmisɛnninnakaw sama ka don u tula ka se ka taa kɛlɛda la ko k'o dabila ni maa min yer'o la i k'a dɔn ɲangɛlɛ wale ka taa ni nin sɛgɛrɛ ka kɛlɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ o ko ta fan fɛ walasa denmisɛnninnakaw ka hakɛ ka se ka don u ma ko kɔni ka ɲi a ko kɔni da la ka denmisɛnninnakaw bila jagoya baaraw la walima du dɛbɛndenw n'an ko ma baarakɛdenw ka wale dɔ ta ni k'o sɛgɛrɛ sɔrɔ bɛɛ lajɛlen dama ka kan dɔ faso ko in na ko ye wale min n'a cɛman ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ avant projet de constitution na n'o bɛ ɲɛbila sɛbɛn ninnu kɔni ko fɔ k'olu b'u yɛrɛ y'a kɔnɔ Komadi b'a yɛrɛ y'a kɔnɔ k'a sababu kɛ janto tolen bɛ kosɛbɛ denmisɛnninnakaw ka hakɛ la u kɛn bɛ k'u janto kosɛbɛ min ye k'a dɔn du dɛmɛdenw ka hakɛ la o baaraw de kan ka tabɔtɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye siniɲɛsigi n'o y'an ka denmisɛnninnakaw ye jan bɛ se ka to olu ka taabolo bɛɛ lajɛlen la walasa i k'a dɔn u ka maakɔrɔbaya o jalaw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a tigɛ cogo min na u bolo n'u ka hakɛ bɛɛ lajɛlen tɔbɔtɔli nka u ka laɲiniba ye fɛn min ye a baarakɛdenw kana ta kunfɛ bilen n'o ye du dɛmɛdenw ye k'a yɔrɔ ɲini bɛɛ lajɛlen bɛ se ka u ta yɔrɔ mun na ɲɛ ni karama kɔnɔ ni k'a di maa mɔ ka janto bɛ se ka k'u la cogo min na n'o tɛ dɔw du dɛmɛden minɛ cogo man ɲi fiyewu tari de muso dɔw bɛ yen olu ka baarakɛden minɛ kɔni a n'a sɔrɔ o ma i t'i yɛrɛ ta ne m'a dɔn nin bɛ se ka kɛ waliden ni tɛ se ka sigi ka baara kɛ a bila n'aw tɛ se ka taa ten a to yen sini ma sinikɛnɛ ma i b'o muso fasugu de yaala la bɔlɔw kɔnɔ sa a ye duwawu kɛ n ye dɛ karisa bɛ n bolo a kɔni depuis a bɛ waatinin bɔ a tɛ ka se ka papaga kɛ o bɛ se ka papaga kɛ cogo di k'a fɔ baarakɛdenw fana u ka s'u ka taabolo la dɛ ayi dɛ u ka s'u ka tafe bolo la dɛ patron misi wa mɛ jɔn de patron misi wa tu b'u wele ko 50 B50 a bɛ don a bɛ bombe ta a bɛ mobile ta a bɛ chariot ta a bɛ tila ka sɔrɔsiw ta bon a bɛ tobili kɛ a bɛ fini ko bon tuma dɔ la guwatigikɛ yɛrɛ a b'o arranger ko arranger cogo di bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la muso i cɛ tɔbɔtɔ baarakɛla i ka baara kɛ ka ɲa yɔrɔ dɔw bɛ yen man ka don yen o bɛ zone dɔw tɛ b'a fɔ zone rouge a ka farati o la dɛ tari de patron madame fana k'a cogo dɔn patron madame b'a fɔ k'a taa wusulan don so kɔnɔ n'a taara kɔkɛ dalen sɔrɔ yen a man ɲi
attention ala kanya kadabo attention amai attention magana ko de maga o menyini angata bismillah la josi ne mbinye mambe traore awo ale manedu akodi minye assemblée mi nabike la jepele bele bado FMI ani groupe de la banque mondiale awo la josi awanyina minye aunga ministre mimbe no ministre de l'économie et des finances Alfred Sanu ni awakado ale yera ningenenga aiwa minye awakado Alfred Sanu minye awakado nyera la ni la jeba mingera FMI ni groupe banque mondiale c'est appliqué à kera awakalo le temps ani woro minye awakado di banque nu banque mondiale re ani FMI o jabala la siro mendo minye Washington miye nilla jammi ngera la josi awa Mali ambassade bimbe ambassadeur di Mali la si awa kado ale Alfousseni Sanu aya bishimila miye we la jekel la jammi na nyamga rep même ministre bolo no e anga soro ministre no e Alfousseni Sanu ye miye awa kado Segu Berté miye ani ministre de l'économie et des finances la si awa kado ye bara minge minye awakado Mali aka mami be no be conseil d'administration banque mondiale Alphonse ani awakado mami be Alphonse ibi gwakuye la c'est awakado Abdul Salam Balo Abdul Salam Belo Boubacar la c'est awakado ni laje minye ukumana fenja manga minye awakado fe munum be lolu kanga latike awakado bara reta la ani amma mago be fe mununa ani ka Mali re awakado o kan nafa koloji la si awode konnan nasa minye unana kana tabulo saba minye awa ani nyuanche la si ani jamana re awakado ka tabulo ani jamana o kanga matrafa chiko mina no temena ka boy fere munum be se ka tige mimba to Mali re am se ka nga nafa o matrafa chiko mina minye am se ka nga nafa soro chugomi mi soro tasira la so de konan nasa assembly ngon mi la jeba ngon nana Washington mi awakado ango ministre de l'économie Alfousseni Sanu ani awakado chinois oluka manyema olu ye nyuanye Chinois munu nya shinindo ukadna fulokoma minye o ma kolo gereu ane olu e nyuanye no temena ka boy minye irishu oluka ma nyema munu nya shinindo ukadna fulokoma ane olu fana e nyuanye no temena ka boy directeur général adjoint minye awakado banque mondiale ya abishimila lazu no temena ka boy minye awakado nyerala directeur adjoint de finance public chef de mission FMI Mali la si ano yepma chaman batri oni nyanje ni ajirala ka fo Mali wuli ka jominge anu ba minge la si awkado nyere la anu ye minye ambar goy ngondana la si apmana ni bela jeleka ajira ka fo nyere la ni jatimene ke bi ni gele mimbe awabe nyagono bi agale atebente jamana shila na benata minye fanga de kanga faranywanga minye awkado fere ukatige mimba to ni gele obseka temanga tugomina wodi konna na sa minye Alfousseni Sanu aya jira ka fo aye folike minye awa barake nyugami obe Mali ani awa fo monetaire ni nywaje no e awakado nyebele jele jobe jembe bangi mununa no FMI ni banque mondiale be ni barake nyugonya ani teria mo ni nywaje halbi ko koloka siji okuma awakado ministre mimbe no ministre de l'économie et des finances ay foli ani tandi awla se awakado FMI banque mondiale anuka la sigide mime Mali koda ani mama nyanye ka kera kene wasale akra bonya ni karamay ma alebe folila se ubela jelema o jaranye ma segina ninga na faso kodo baranya ala ka nguna ja ala ka sawajuma na mambe Traoré nale ka fasiriye amma fo jamana nyamo ye o kala nyote warte bulola bide nyera mo ko ni me woyni woy bandedi la lashi anwoni ya fo baye aya do sisane ka fo ko irishini ikren ujada babe nyena gazi pétrole essence
buru yeba buru de o be sere fami angere ni bela jele janu be boy me min fie nyina koru bananin do dona koru ka yusu ka koru yere kene ni ka jini bana yere shidon de folo abe ka koru de jini gango ni ndew no ukal sege koru ka coronavirus ngo kore ka coronavirus bana ngun yera ankere fe jamana do la nga teruna kana nga jamana kono bi bursu kono mawbi ka kule de woyni woy made o ame min fo asimina ka chido nyi u ka fero sigi singa jona ka kon ka lainunge o mi mege sababu ka kon ko mbede nga fo ka demetna amana u ka fero sigi singa yusu no te to te kolokolo la bela jele ni be kule la bi woyni woy made yusu amta sugula anga musoroba nyuma e ka do madam Traoré Adam Sissoko amba fo ka wale nyuma ndo amanyina e ka do kanya aja sanogo ko zerni na anga musoroba nyuma ndo na dew na modew ubi kana jali wati na mbu fo ko wale nyuma ndo tanti jaba madam San ambe afo barabara foli danti foli mina aminya kai ka fe ka foli la se amo anga chokoroba nyuma anga ta sugula dugu koro koko no fle ni nye yan folila ikado yan fafe sigaso marala ngoni ya ambala kado ko sanata male akele ngoro ko kiko kije pa o yusu ninga siga ka salo ko ngono o ko sino woni ngoni nya ata o wati mina sino woni ata o minyi kado isa jara ke ale fana idende de kana do kado muso inga ani dabado de nana ninga na muso insoro la halala o yusu ka ko muso ma no maso sisa a ka ko cho fa sisa ale malatiledu amalachiledu abina fa malatiledu de yusu kuni muso maso ale ka fotamo o kana muso ngoni fa no ye ka be muso ngoni ngata fe bolo ko nve o yusu akele ngoro ko muso ngoni ya ye ka fo o ni mechugo mina ni makoto ni tala anakeme ikado chugo werela o muso mvona ale sona ka fotamo aye muso ngoni njago ya ikado ninga wale jugo boloda o aklale ngoro ko pe mamina aye muso inga telefoni ngonda ninga kene ko ni mine ka tunu yusu fo kalo kle duru octobre janvier kalo samba fla ani muga o yusu unana tike koninde aka tike dale ngoro aka brigade territorial min fleni yanfoila olo de sega sega lo konimbolo da ninga tike da aka o tike dale ngoro ka aka o koni ajira ka fo o ko jalaki min bi koka o ye ka bi musuka ta febulu fe ka sura majai o ka mi mana zaraka na ko viol ani ka do ka fo ka aka telefoni ngoni shwe o fasaka ba ko ale ka kiri de kumebolo la kunungo o ye kiri konimbele jele bolo da samuga ani woro minye isa jara ye yusu o ka ko ni ajira ka foko chendo ko fen fora kale sonama kale yake ko chendo nga kale kunda yere bolo de ko ale kunye ka do mi fe do ta ka fe do kunu laki tako o ka kunyo de mi walma ko kunu o ko de ale bo hakili ko ninga o nale ni walenta ninga sanata male ko ni segere o nga ko ni nyekiri ko ni boloda o kiri boloda le koro ko ka bap mamina ajarala ka fo minye shara dewu olube anga jamana kono o mun jere do na foto retige ni nanyo na walo ni yake anga jamana kono nyangili minganga taki segere o nyangini be boloda uye kangarda aye ka fo o ni wale kai kana nyona warake ble nga o ti balika la dona o sanduru kaso ikango deke ko galera ala ka nguna ja o bari ni nyale ka fasiri an mimbo independant kono isa jara geni aka bina muso ka tafe bolo fe ani ka telefoni shwe sanduru kaso la josi ni obla ne bi sebenda sebe mini mata o ye patriotique mana anya bo ikado independant kono o bari ale ka fasiri do lasi patriotique amba leta minye nyerela fakara fange ale pumane do de minye Mamadou Jawara no ye manyema Front Populaire des Jeunes du Mali minye oluye tamake ninga tujo awakado kodware a ambassade dala la
si ka do dɔwɛrɛ tɛ o b'a sɔrɔ min ye kɔrɔwariga minnu bɛ yen olu fana ye taama kɛ min ye ka taa Mali ambassade fɛ yen lajɛ aw ka dɔ kuma dɔ kun b'u da o tɛ kuma cɛjugu ye dɛ lasi aw ka dɔ k'u na anw ka ɲɛmaaso min y'an ka lasigiden min bɛ yen k'u n'olu bali u ka baara la o de kɔnɔna na aw ni jɛkulu maaw fana bɛ yen ni a ma ɲɛmaa bɛɛ aw ka dɔ maa bolo n'o ye Mahamadu Jawara ye Mahamadu Jawara min ye aw ka dɔ Usman Dumbiya aw ka dɔ Mahamadu Jawara Usman Dumbiya aw ka dɔ min o ye maa ɲɛmaa ye Mahamadu Jawara o ye aw ka dɔ ka maa ɲɛmaa dɔ ye an'u ka secrétaire de conflit n'o ye aw ka dɔ Ture de Jabali lase aw ka dɔ ani tɔnden dɔw taama min kɛ o taara kɔdɔ Wara ase 2000 la o gulu ka lasigiden min bɛ yen o taara ka taa kuma k'a fɔ olu mana dɔwɛrɛ la dɛ u nana ɲini bɛn ni keleya aw ka dɔ Mali ani Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen jamana kelen ye an bɛɛ lajɛlen aw ka dɔ teriw de ye Maliya ni sinjiya de b'a ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ fa la an bɛ ba la o de kɔnɔna na a ko i ka dɔn ko min bɛ sen na n'o ye wolomasiri ta b'a maa 46 minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'a ko bɛɛ lajɛlen bɔ olu nɔfɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ambassadeur la k'a fɔ olu mana dɔwɛrɛ la min ye o k'a fɔ o balimaw ye minnu bɛ Côte d'Ivoire ye albi u bɛ sira min kan b'o sira to yen nin ko ye a ka ɲɛɲini jijama jɔlen na a ko donna nataw la min ye aw ka dɔ Front Populaire des Jeunes di Mali lasi u y'a fɔ ambassadeur ɲɛna ko awa nin ko in kɔni bɛ sen na ni Ala sɔnna ma a don dɔ jaabi bi sɔrɔ a la nin ko in kɔni a ka kɛ ni bonya ni karama sira ye o de kɔnɔna na sa min ye hali bi min ye nin denmisɛnw ye u ye Mali ani Côte d'Ivoire olu ka jɛɲɔgɔnya bila ko tɛ a bi don tariku kɔnɔ wa Ala de y'an kɛ ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye min ye ambassadeur ye o de kɔni y'a jira k'a fɔ denmisɛnw a ka kuma mɛnna denmisɛnw a ye wele min mɛnna min ye aw k'a dɔn hali bi an ka jɛ an ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ denmisɛnw kɔni y'a jira k'a fɔ ni Ala sɔnna ma jona nataw la fɛɛrɛ na sɔrɔ nin ko bɛɛ lajɛlen na an na tɛmɛ n'an ka kow ye fagara fange y'ale ka fasire an y'a bɔ patriote bolo n'a sɔrɔ i yɛrɛ la yanni bala ka bɔ fɔrɔ o tɛ o kɔni don dɛ Yusu min ye ka dɔn Mali Tribune ale kumana EDEM SA EDEM baarakɛlaw Yusu ko EDEM ye san 62 sɔrɔ o kama i ka dɔn o ye baaraba dɔw sigi senga o baara min bɛ kɛ sababu ye ni adamadenw ni kisi fasirikɛba Usman Mahaman ale kumana o ka a kɔni y'a jira k'a fɔ min ye ka dɔn juma tɛmɛlen ko fɛɛrɛw sigira senga EDEM SA a baarakɛlaw fɛ ni ka jelidi bolo jelidi o baaraw ko o sigi senga a ko an ka jamana kɔnɔna na i n'a fɔ jamana caman fɛ min ye ka dɔn min bɛ tali kɛ octobre kalo la ale ye kalo min n'a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kɔni kofɔ den kɛrɛfɛli kɛlɛli kalo fana don o de kama min ye EDEM SA ye tiɲɛ don u bɛ courant di an mɔ sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la nka k'u kɔni ye ka dɔn u ka san 62 sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na ni nka i ka dɔn jeli kɔni di jeliden a bɛ bila minɛn min kɔnɔ u y'u ka baaraw ye baara min bɛ kɛ sababu ye ni ka adamadenw kɔni ni kisi o ka baaraw sigira senga octobre kalo tile 14 san 2022 o Yusu u ye jelidiw baaraw sigi senga walasa ka niw kɔni kisi octobre kalo yɛrɛ hukumu kɔnɔna na o fasirikɛba ka kuma na a ko min ye EDEM SA ye ni cakɛda belebele anw ka jamana kɔnɔ o min bɛ kura kɔni dilanni k'a di mɔɔ sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la k'u kɔni ye nin baara min kɛ k'o fana ye kisili baaraw ni ka adamadenw kɔni kɛnɛya u ka maa ɲɛma n'o bɛɛ ka dɔn le directeur régional de l'énergie du Mali Kuresi Konare ale kɔni ye kuma ta kɔni y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye ka dɔn walew ye wale min n'o kɔni ye ŋaniya jira ye k'a jira i ka dɔn fasodenw na sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ olu bɛ baara min na u jan bɛɛ lajɛlen la u ka baara kɔnɔna baara min fana bɛ k'a kɛ a bɛ ka kɛ fasodenw ye bonya ni karama kɔnɔna na laɲiniw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min na a kɔni sɔnni sigi o ko bɛɛ lajɛlen kɔni kan min ye ka dɔn jelidi baara min kɔni kɛra a ka bɛɛ a ka baara ɲɔgɔn fo ni ko wale ɲuman dɔn a bɛ kɛ sababu ye ka CNT ko o cakɛbɔ dɛmɛ kosɛbɛ u ka baara la i bɛ CNT dɔn
Centre national de transfusion sanguine yusu k'u dɛmɛ kosɛbɛ u ka baara yɛrɛ taabolo kɔnɔna dɛ min bɛ kɛ sababu ni nka ni kɔni kisi k'o de kama u y'a bila nin minɛn kɔni kɔnɔna na olu seko ye min ye o de ye jeli ye k'a di walasa ka nin yɔrɔ in kɔni k'a jeli ko mako kɔni ɲa walasa ka ninw fana kisi yusu ni ye jateminɛ kɛ a don kama ko min ye jeli 100 ani 90 a pochelamani k'u y'o de sɔrɔ direction générale yɛrɛ la 53 de bɔra ye a bɛ hakili jigin ala ma hinana Amadu Tumani Ture la waati debito ko jeli sɛgɛsɛgɛ baaraw bɛna sigi sen kan i hakili b'a la sida jeli sɛgɛsɛgɛ baaraw bɛna sigi sen kan mission tuna debite caman k'a don dɛ ne ko baara wila cani min ma ko mission bɛ n bolo dɔ b'a fɔ ko nin bɛ n bolo a b'an hakili jigin i ka dɔn Sherifu Usman Madana Hayidara la wa san min na a kɛra denfa ye jeli kɔni i ka dɔn camanba de sɔrɔ la a waatiw la Lajosi an bɛ sɛbɛn ta indépendant Lajosi i mɛn n'i ka ko la cogo cogo i deli ka ko la cogo cogo fɛɛrɛ n'a sɔrɔ i la du dɔw i mɛnna mana dalila maaw ɲɛ kan i mɛnna maaw ɲagamini na i mɛnna wari yɛlɛma la i mɛnna nangarabaya la Lajosi ye awa don dɔ awa i kɔ na bɔ fiɲɛ la i b'a dɔn maa min kɔ bɔra fiɲɛ na wa i tɛgɛ dara ka bin min ye awa ka dɔ a laban n'a ye seko la a ka kasobon yɛlɛma ni k'o kɛ palais ye n'o tɛ a kɔni k'a bɛ wari yɛlɛma o Jondo e t'a dɔn wa Jondo min ye u bɛ maa min wele ko Denkɔrɔ Denkɔrɔ Lajosi ye aw k'a dɔn Daramani Dunbiya i cogo dɔn ko fɛn ɲɛnama kumabali b'a bolo ko fɛn ɲɛnama ni kumabali Lajosi ye aw fɛn ɲɛnama ni a n'o na baro kɛ kasobon kɔnɔ ko gɛlɛyara ne man ni ɲɔgɔn na ye quoi ko fɛn ɲɛnama kumabali de b'a bolo o ye mun ye na a y'aw ɲɛ yɛlɛ cogo di u b'aw fa ni a bɛ wari yɛlɛma ko ye cogo dɔn dɛ a bɛna ban mondial de cogo Mali kɔnɔ n'an bɛ wari yɛlɛma sɛgɛ man fa nangarabaya kan do ala surukawusu ko surukawusu wa surukawusu de sɛbɛn de kɛ o b'a bolo kɛ ko cogo di n'a y'a bila i poche kɔnɔ sa wari de bɛ suru a bɛ suru cogo ma a bɛ suru ten ko cogo di ngo Dekɔrɔbugu b'a bolo fɛn ɲɛnamani kumabali b'a bolo n'a kɔntana waati dɔw la a bɛ t'i jɔ i k'a dɔn station na ka essence kɔni di maaw ma fufalaki miliyɔn caman b'a den k'a don essence la tile kelen ko cogo di Dekɔrɔ Dunbiya ko cogo di fɛn ɲɛnamani kumabali b'a bolo sɛbɛden b'a bolo surukawusu i cogo dɛ Lajosi fɛn ɲɛnamani kumabali a fɛn ɲɛnamani kumana dɛ a ko Denkɔrɔ ni b'i kɔlɔsi a ɲɛsinnen de b'a dɛ aw ka dɔn fɛn ɲɛnamani kumabali a b'o ka kunnadonni ye a y'i to de la i mɛn'i ka ko la cogo o cogo ani tora la min ye aw ka dɔn ani tora la u bɛ ɲɔgɔn da fɛ min ye aw ka dɔn octobre tile 16 Denkɔrɔ dimanche don dɛ ɲɛnamani kumabali a tigi dimanche tɛ o don fɛn ɲɛnamani kumabali min ye Kusotiba commissariat olu y'u tɛgɛ d'a kan Lajosi aw ka dɔn min ye k'a bila juge d'instruction o ye tribunal de la commune 6 k'a bila olu ka bolo kan Lajosi aw ka dɔn Denkɔrɔ a ma minɛ dɔwɛrɛ la dɛ min ye escroquerie Lajosi ani chantage min ye aw ka dɔn ka maaw ɲagami min ye aw ka dɔn ka kuma fɔ maa ye i bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ min na k'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ye jinamoriya ni awangalo labɛnnen ani nangarabaya Lajosi Togo minnu bɛ taa wari yɛlɛmala fɛ yen o munna i bɛ t'i ka wari di mɔgɔ ma k'a ka yɛlɛ i tɛ baara kɛ wa o ta sira surunin ye ko cogo di Allahu akbar sira surunin tɛ yan sira surunin jumɛn Ala k'an kunna diya ami n ko sira surunin don awɔ sira surunin a ka ko ye
fɛn ɲɛnamani kumabali don a tigi don awɔ sɛbɛden b'a bolo surukawusu e ko cogo di awɔ surukawusu o b'a bolo fɛn bɛɛ b'a bolo n'i ye sɛbɛden in don i poche kɔnɔ a dan ye k'a bolo don a poche kɔnɔ a bɛ wari de bɔ puis encore non plié e ko cogo di awɔ wari kura-kuranin kɔni mais m'a dɔn fasoden fɛn fɛn bɛ taa an ka baara kɛ o de ɲɔgɔn na tɛ n'o tɛ ka taa wari yɛlɛma o ka taa wari kɛta o lajɔ si nin bɛɛ ye ko wɛrɛ jamana in kɔnɔ an ka baara kɛ dɔrɔn ala ka ɲaga d'an wa foyi tɛ nin se maa ma kɔrɔtɔ kojugu kɔ o bɛ na nin sira jugu n'i ye baara kɛ dɔɔni dɔɔni i b'i sago sɔrɔ ayiwa ala ka an bɛ min fɔ dɔnnibaaw ye ala nin kɔni na u ka u hakili t'u yɛrɛ la u ka baara kɛ sariya kɔnɔ bonya ni karama kɔnɔna na n'o tɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw bi maa kɔni lase koba ma dɛ Yusu min ye ka dɔ dɔnkibaru kɔni sɛbɛn kun jɛra nka nin ye laseliw dɔw ye an bɛna min kɔnɔ kuma da bɛɛ lajɛlen tulo kan URD n'o bɛ politikitɔ kɔni ko fɔ a tɔn ma ɲɛma fo ka taa se tɔn ɲɛmayaso ba ma musolakaw fana ka ɲɛmayaso ale ni sifinw ka ɲɛmayaso u ka ɲɛmayaso bolofara bɛɛ lajɛlen ko ka da tɔnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan jamana kɔnɔ ale ni jamana kɔ kan ko min ye u ka tɔnden u tɔnɲɔgɔn n'o ye honorable Yunus Ture ko ala kɔni y'a ka kalifa kɔni minɛ a la maa don maa min n'a ye ka dɔ jɔyɔrɔba kɛ anw ka jamana kɔnɔna na Yusu min ye ka dɔ premier ministeriya k'a y'o baaraw kɛ ka tɛmɛ ale fana ye URD ale maa ɲɛma fɔlɔ kɔni ye an ka jamana kɔnɔna na a ye Assemblée nationale du Mali o ɲɛmayaw baaraw fana sigi sen kan k'a kɔni fatura tɛnɛndon kalo tile 17 octobre kalo san 2022 a kɛra Paris k'u b'a da teri siraw balima siraw tɔnden siraw ani sigiɲɔgɔnya siraw bɛɛ lajɛlen kɔni tulo kan k'a fɔ min ye nin maa ba in ye Yunus Ture k'a kɔni tanyana ka faso kanu kɔni to a la ka min bi tali kɛ jamana kanu ko bɛ a la ani tɔn a tanyana ko kanu bɛɛ lajɛlen kɔni to a la maa ba don min ye jɔyɔrɔbaw kɔni kɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bi maaw fara ɲɔgɔn kan sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la tɔndenw bɛɛ lajɛlen ko k'a da bɛɛ lajɛlen kɔni tulo kan ko ala kɔni y'a ka kalifa kɔni minɛ a la min y'a ka suturaliw ye ko n'o waatiw kɔni sera o fana n'o